Fɛ k'aw ka feerefɛnw lakodɔn ka sanni ni feere kɛ aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma sɛgɛn o ma musaka caman bɔ. Monplan bɛ aw de kama. Monplan bɛ cakɛda ye baara ɲɛdɔn bɛ min na. Monplan bɛ ka clientw lamɛn ni k'u bilasira wa baarakɛminɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw b'an bolo k'aw ka haminankow bɛɛ la ɲɛnamaya. An ka cakɛsiraw ye e-commerce aw ka jagofɛnw lakodɔnni sanni ni feere bɔlɔlɔ kan n'o ye internet ye k'i ka minɛn sannenw las'i ma f'i sigiyɔrɔ la. Prestation de services, conception de plateformes numériques, digitalisation intégrale des services. O ta bannen dɛ aw bɛ se k'aw ka feerefɛnw bila an ka siti kan fu falaki musaka bɔ t'o la ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ siti kan min b'a to aw ka feerefɛnw tɔw bɛ lakodɔn n'o y'an ka butigi ye musaka dɔɔnin b'o la sabu n'i y'i ka jagofɛn bila o plateforme kan bɛɛ lajɛlen b'a ye. Monplan bɛ aw ka informatique ko mago k'a daminɛ maintenance la ka taa se réseau ma système baaraw an bɛ nin bɛɛ kɛ aw ye. Monplan bɛ commerce général bilasiralikanw ni ladilikanw sondage enquête d'opinion intégration, analyse et transformation de données. Monplan B, k'aw ka marché ko ɲɛnabɔ sariya kɔnɔ. Monplan B, ka sanni ni feere kɛ internet kan, teliya, nɔgɔya ani lafiya kɔnɔ. N'aw bɛ kunnafoni wɛrɛ nɔfɛ sa, a ye nɛgɛjuru sira banban 68 48 80 80 walima 73 73 33 40. Email info@monplanb.net. An ka site web sa o ye www.monplanb.net. Monplan B, lakana, jɛlenya ani teliya. Mali kunnafoni jabarani na jabaw an b'aw ladɔnya k'a fɔ ko bi octobre kalo tile 21 san 2021 aw minnu b'an ka kunnafoni ale makɔnɔ tɛnɛ fo ka taa se juma ma aw ka todunkan cɛɲina ale waati kɔni o selen ni Mali kunnafoni .net a jabarani kan a y'aw bisimila. Ambe bi kunnafoni daminɛ fɛn min ye octobre kalo tile 14 tɛmɛnen san 2021 nɛgɛ kanɲɛ 15 tɛmɛnen ni san 20 ye wagati min na sa cakɛyɔrɔ min bɛ Sikasokaw fɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ ɲɛnaminifɛn kɛlɛli o ma ni ale ɲɛmaya bɛ Mumuni na Bɛngali bolo. Mumuni Bɛngali ye ale kɔni ye wele bila Mama Kamara ma. Mama Kamara ale yɛrɛ bɛ Sikaso sigida min na sa o de ye babɛnba ye. Mama Kamara yɛrɛ maliyɛn den do a si bɛ t'i jɔ san 24 na wele bilale a ma sa ɲɛnaminifɛn kilo 1 ani gramme 10 bɔɲɔngo chanvre indien na o de minɛna a bolo min na musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 1 ani 500 la. An ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ denmisɛnw fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ma sa n'o ye Musa Aga Atayɛri ye. Wagati la an ka bɔlɔlɔkannaw la Facebook fo ka taa se WhatsApp ma ŋunuŋunukanw kɔni cayara ale kɔnɔna la k'a fɔ ko Musa Aga Atayɛri k'ale kɔni y'a fɔ ko nazaraw ka ni o ye rusikaw ka mercenaires n'o ye Wagner maaw ye sa k'olu kɔni kan ka na anw ka kɛlɛkɛcɛw ni ka na u dɛmɛ u ka kɛlɛ koɲɛw la ko Musa Aga Atayɛri ale kɔni ko ni Rusi ninnu k'olu kɔni cunna an ka jamana kɔnɔ ale kɔni bɛ i sen bɔ an ka gouvernement ka baara la ni ka taa fara a jɛɲɔgɔnw kan ka marifa ta walasa ka se ka u ka yɛrɛma hɔrɔnya ni ka o ɲini n'o ye Azawad ka yɛrɛma hɔrɔnya a yirala k'a fɔ ko ni ŋunuŋunukan minnu kɔni tubi bɔlɔlɔkannaw kan k'a kuma ko tiɲɛ kelen tɛ a la. Finitigi gansan ma 5 olu kɔni jasora karogɛlɛn diinɛ tigilamaw olu fɛ a kɛra araba su ni ka dugujɛ kunu alamusa la Sikasokaw fɛ nɔ ni kunnafoni in kɔni dira AFP ale fɛ. Bɛlɛkɔ ale ni Joyila ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 40 bɔɲɔngo o de do bingani wale kɔni taara maa marɔfɛntigi lakodɔnbali dɔw fɛ ni ka an ka tɔnbolomaw ka olu sɛgɛrɛ a kɛra octobre kalo tile 19 su ni ka dugujɛ octobre kalo tile 20 na nɛgɛ kanɲɛ 23 o wagati u kɔni bɛ ka marɔfɛn ci ɲɔgɔn na wagati min na sa senamatigi dɔ yɛrɛ o tɛmɛtɔ la ale kɔni ye marifakisɛ ni ka o sɔrɔ min na kɛra sababu ye ka a bɔnɛ ani na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ale tɔgɔ ye Christophe Joma a si bɛ t'i jɔ san 35 la.
Oni mauka chidon kangana anga faba o konnala no October kalo klemu wani sabana taka duguje October kalo klemu wa ani nani kuna funen kondira minusuma nyama ya mau ulufe ugafola ko Nations Unies koni ale na kunyi anga jamana konnala wala sa ka sigana sika fo ka oke basigi alla kana bisigana anga jamana o konnala chuga mina oni anyona chama oni anga jamana marabaka koni bina sika fo ke nubina kuma chama ka o daira nyona Amita ko kan kibarula amita Kenya kau ulufeno uga jamana nyamani oye uhuru kenta kunu October kalo kile muga ale koni couvre-feu ninga o wulika bo aka jamana kono deunka kabini couvre-feu mi yere na sigira sena kabini samba flani muga ka sababu yake coronavirus bana ale kumika chari uga jamana o konnala ni wakati na koni dobora coronavirus yetala uga jamana konnala Coronavirus ale hukumu konna la hali sisan no virusikaw fe no ayirala ka fo ko coronavirus koni dobe ka fara ale yeta ka virusikaw ka jamana o konna la abeka yetugo mina abeka mau ulu fakatento tile saba konna la be ye ma bakile mbonyongo odela niero kon kera sabu ye nika uka jamana nyama ere kale kamana ganko sobe no Vladimir Putin odela akoni kunu October kalo tile muga akoni mena tile damandama ninka ota November damine ula ka bara nika ube nyongiri Mali kunafuni jabaran la jaba kunafuni damadama mtumbi ambulo korobi ningada au kuloka ode tungini nala manga joana mi nyoko soron shini inshallah kunafuni kura ulu keneka yana nga kambe da nyoko sa ante sekante nyina afoli la au nyana kafo ko Mali kunafuni TV absega télécharger sisa no Play Store o sanfela la ala ni Mon Plan B ali ni Mali kunafuni ka buluri nyoko ma o konnala o kumala eta Play Store ka au ka anga Mali kunafuni TV ka télécharger ni ka bla au ka telephone o konnala au kana nyina fana ka anga video ninka eme ka partager ka sababu yake au be no au de kama ambado fana au be ansa kona kuka ina fana be au taketo mina au kambe chien watiwere